An balimaw ani ɲankuma bi kibaruya m'an bolo ka da tulo kan o de ye k'a fɔ kalo kelen kɔfɛ magistraw olu ka grève olu y'o ɲɔngiri fɔlɔ o kuma kɔni o fɔra an ka jabaraniso la magistraw ka syndicat fila olu fɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin baarabila in k'u y'a dabila fɔlɔ ka sabula u ni ɲɛmaaw bɛnna fɔlɔ ko nin baarabila in olu y'a dabila kalo 3 kɔnɔ fɔlɔ o kalo 3 kɔnɔna la ko n'u ka laɲiniw kɔni u ye min fɔ min bɛnkan min tɛmɛn'u ni faamaw cɛ ko n'o ma sabati k'u bɛ tɛmɛ n'u ka baarabila ye ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ maa caman ɲɔgɔnna ni tora ani so caman jenina kasara dɔ la o kasara n'o kɛra an fɛ Masina kɛrɛfɛ o kasara in kɔni bi mɔgɔw y'a yira k'a fɔ an ka minisiriso min ɲɛsinnen don lakana ma olu y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 13 o de tora nin fɛn in na ni so caman jenina an ka fɛn dɔ bɛ yen nɔ opposition mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ olu y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 10 o ni tora la yen yɔrɔ Masina yɛrɛ o maire fana y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 7 o de ni tora nin kasara in na nin kasara in kɔni a sɔrɔla fulaw ni bamananw ka se ɲɔgɔnma fɛ ka sabula samedi don fulaw olu kɔni ye bamanan dɔ k'olu kɔni ye bamanan dɔ faga o bamanan in fagalen kɔfɛ bamananw fana wulila ka taa fulaw kama o ko kɔni a kɛra kasaraba ye so caman jenina la ani mɔgɔ caman ni bɔra la ayiwa an kɔni bɛ wagati min na ko sisan a ko kɔni a madara fɔlɔ an ka finitigilamɔgɔw olu kɔni olu bɛ yen nɔ olu ye a ko kalme ayiwa bi kibaruya m'an fɛ ka da tulo kan o de ye nin an cɛ aw ka kulomajɔ la